Bobo Julaso 8h sera sugu fiyɛw bɛɛ lajɛlen fara nansanbagaw ra. Musow b'o ka nansan nusɔndiya ni yɛlɛ kɔnɔ. Nga a yɛlɛ a bɛ dan nanfɛn yɔrɔ la le. N'o sera sima yɔrɔ la, sima sɔngɔ b'o jigi tigɛ. Salifu Sabadogo ale ye sima feerela ye. Salifu Sabadogo a bɛ fɛ a ka dɔɔni fɔ ye sima sɔngɔ kan bi. K'a bɔ ye 4,800, bimbiri ye 5,000, sɔsɛ ye 13,500. Komi sunkalo kuma lo sanɲɔ ka di mɔgɔw ye, sanɲɔ bi joli la bi a bɔrɔ? Sanɲɔ ye 7,500. Mɔgɔ 8 le bɛ Mariam Kulubali cɛ kun balo la, a ma nɔgɔ. Siman bɔti bɛ taara 100 ni kɔ la. N'a fɔra ko e ka denbayaw ka cɛ e ka taa siman bɔrɔ kelen san a ka kalo kelen bɛ kalo 2 kɛ e fɛ a banna a man ɲi dɛ. Malo fana même chose, malo yɛlɛla fo ça ne va pas. Bibi na malo bɔrɔ 6,500. N'i y'a ye min yɛrɛ ye 6,000 i malo jani n'o tɛ magama ɲɛnama nɔ a 6,500. Siman sɔngɔ gɛlɛya an taara o baro kɛ ni Basiya ka daw ye. Ale ye Burkina Faso sɛnɛkɛlaw ka jɛnkuluba ɲɛmɔgɔba ye. An bɛ min wele ko Confédération Paysanne du Faso. Fɛn min y'a kɛ dumuni sɔngɔ bɛ gɛlɛyara o ye nɔgɔ min bɛ kɛ foro la ani simasiya min bɛ san ka taa don foro la parce que simasiya dɔ bɛ yen olu nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma rendement o simasiya nin i bɛ taa sɔrɔ tuma caman ale kilo 1 bɛ taa 800 ni kɔ. An b'a fɔ min ma engrais chimique ale sɔngɔ tɛ bɛ 3,200 mais bi bi in na engrais NPK 23 ale bɔrɔ 150 kg ale bɛ taa 5,500 la. I y'a ye ni i kan ka o bɔrɔ 10 ɲɔgɔn don i ta hectare 1 kɔnɔ ka se ka sima caman sɔrɔ a fana tɛ dan o ma i bɛna ire fana san fana ale sɔngɔ 4,000 ka don a kɔnɔ. Yani e ka taa foro la i bɛ taa ni machine dɔ ye gasoil de bɛ don machine na mɔgɔ le machine de sɛnɛ i bɛ kan ka ale sara. Samiya wagati la sɛnɛkɛlaw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ gouvernement yɔrɔ engrais ani simasiya sɔngɔ la ani forow sɛnɛna gansan. Salima Uranba ale ma sima gɛlɛya faamu tugun. Parce que ni gouvernement ye mɔgɔ dɛmɛ a ka ɲi ka jigin mais ni gouvernement ye mɔgɔ dɛmɛ hali bi minɛn sɔngɔ ka kɛ ale yɔrɔ nin na baara. Basiya ka daw ale b'a n'u ladɔnniya sɛnɛkɛla sugu mun ye dɛmɛ sɔrɔ gouvernement fɛ. Mɔgɔ bɛ kan ka faamuya a ma fɔ u bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen don subventionné mais o mɔgɔ dɔw woloma vraiment dɛsɛ bɛ min kan n'an sera k'o dɛmɛ ɲina yanni san wɛrɛ fana olu bɔ nɔgɔra an mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ u bɛ tiri kɛ ka ciblage kɛ jɔn dɔ bɛ kankan ni engrais ɲina san na i n'a fɔ an ta Mali la ka taa an ta Mali la fo ka taa se Misidugu mɔgɔ 23 lo tɛ subvention sɔrɔ simasiya la ani engrais la. Yɛrɛ koko hɛrɛ ka sɔrɔ Burkina dumuni ko fan fɛ Basiya ka daw ka laɲini na gouvernement kan kɛ a ka cɛya kurusi don ka lɔ. An ko gouvernement ka lɔ a yɔrɔ la ka sima sɔngɔ fixe fɛn fɛn sɔngɔ b'a la yanni i ka taa baara daminɛ i b'a dɔn n'i ye nin hakɛ nin sɔrɔ nin wari hakɛ dɔ bɛna sɔrɔ. Ni gouvernement y'a labila ka fɔ bi kaba ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma binbiri ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma koni ale kilo 1 bɛ taa bɛn nin ma i bɛ ye sisan man bɛɛ sɔngɔ nin ye kelen ye parce que e tɛ se a sabu gouvernement ta fixe sɔngɔ kan. Sima feerela Salifu Sabadogo fɛ siga foyi yɛrɛ taara kɔngɔ bɛ bin an ka jamana kan ɲin. Est-ce que an bɛ yɔrɔ min na bi est-ce que dumuni ko laban tɛna gɛlɛya yanni kalo dama de? Bon ale la siga foyi t'a la a tɛ se n'a ma gɛlɛya parce que n'an yɛrɛ taara kungo la ka taa dɛsɛ ka na ne n'i y'a baara min ka fisa n bolo ye kaba bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na ne n'o tɛ n'a danna an ka territoire la bi tun bɛna sɔrɔ a yɛrɛ bɛ taa 6,000 ni kɔ ye mais a bɛ bɔ yɔrɔ na ka na dɔɔni a ka fisa o de y'a kɛ a tɛ se ka yɛlɛ cogoya dɔ la. Donc kaba bɛ bɔra Côte d'Ivoire. Kaba bɛɛ bɛ bɔ yen. An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi
gouvernement kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ o bɛ min wele ko tilemana sɛnɛ ale ka se ka ɲɛ sɛnɛkɛlaw bolo janko siman sɔngɔw ka jigin dɔɔni Halidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la o Dulaso